Tombouctou a yirala k'a fɔ ko couvre-feu o kɔni instauré la ye kunu. Maa minnu bɛ yen nɔ n'olu sera ka bɔ bateau attaque kɔni na ko olu mago bɛ gouvernement ka dɛmɛ kɔni na. Chef d'état-major ale taara bɔ ɲina Gawokaw kɔni fɛ yen attaque kɔfɛ. Mohamed Issouf Bathily ni a bɛ fɔ a ma Arasbach a yirala k'a fɔ k'ale kɔni ka kaso falenna. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye lakanabaliya ye. A yirala k'a fɔ ko Tombouctou ko couvre-feu o kɔni décrétera. Ka kɔni lakanabaliya min bɛ an kunna ni dɔgɔkun laban kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou mara la. Okumu kɔnɔ la min ye Tombouctou gouverneur ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ kunu ka yira k'a fɔ ko couvre-feu ko ale bɛna instaurer Tombouctou a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔni na. Bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama min ye ni dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya attaque ba dɔ kɛra Tombouctou mara kɔni na ni o ye bateau attaque ye. O senfɛ maa caman kɔni bɔnɛra a ni la. Wa an bɛ se k'a yira k'a fɔ kabini don min na Mali finitigiw kɔni ye bɛri kan kɔni minɛ fo bi banbagati wale cayara ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na. Kunu yɛrɛ min kun ye septembre kalo tile 11 kɔnɔla ye a yira k'a fɔ ko Tombouctou pankuru jigiyɔrɔ kɔni na ko banbagati wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yen yɔrɔ ma n'o ye k'a fɔ tir obus 2 ko o kɔni kɛra ye. Okumu kɔnɔna la min ye Sky Mali ye n'o ye cakɛda ye minnu ka baara bɛnnen don pankuru kɔni ma olu y'u ka vol bɛɛ lajɛlen annulé. Sabula tuma min na ni banbagati wale in kɔni kɛra olu yɛrɛ ka pankuru dɔ kɔni kun bɛna jigin Tombouctou pankuru jigiyɔrɔ kɔni na nka ni banbagati wale in kɔni sababuya la olu ye u ka volu bɛɛ lajɛlen kɔni annulé. Wa u ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko Tombouctou ani Gao ko ni wagati kunguruninw na olu kɔni minnu ka volu kɔni jɔ fo wagati wɛrɛ. Ka kɔni ni banbagati wale ninnu fara-faralen ɲɔgɔn kan Tombouctou a n'a lamini na min yɛrɛ ye Bankum Kante ni ale ye Tombouctou gouverneur ye ale ye communiqué kɛ kunu k'a yira k'a fɔ ko septembre kalo tile 11 n'o kun ye kunu ye fo ka taa bila octobre kalo tile 10 na n'o o bɛ kɛ tile 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko couvre-feu o kɔni bɛna instaurer Tombouctou a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔni na. Wa ni couvre-feu ale bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 20 na su fɛ n'o ye 20 heures ye ka taa wuli min ye 6 heures du matin. Wa ni couvre-feu in kɔnɔna la maa minnu yamarilen don ka bɔ o ye Mali finitigilakaw ye sabula olu bɛ taa u ka patrouille kɔni kɛ a wagati kɔnɔna la ko sinon n'o o bɔlen a kɔfɛ maa si yamaruya tɛ ka bɔ wa ni maa o maa n'i tɛgɛ minɛla nin na k'i bɛ bila kiiribulon kɔnɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi lakanabaliya okumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kisira ka bɔ bateau attaque in kɔni na ko olu mago bɛ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka dɛmɛ kɔni na. Hakilina jiginna septembre kalo tile 7 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye bateau Tombouctou ye ko o kɔni attaquera banbagati wale tabaw kɔni fɛ. O attaque in kɔnɔna la ko maa 60 kɔ olu de kɔni fatura ni civil b'o la finitigilakaw yɛrɛ fana b'o la. O hukumu kɔnɔna la maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni kibalaw kɔni ma ye nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ min ye septembre kalo tile 8 ye Kona 9 ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko maa 400 ko olu sera k'a ye wa ko basiba kɔni tɛ olu la nka dɔw kɔni joginna. O hukumu kɔnɔna la o maa kofɔlen ninnu olu ka ja dɔw bilala bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko olu mago bɛ dɛmɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnna gouvernement ka dɛmɛ kɔnɔna la. Sabu jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ni maa 400 ninnu na maa dɔw bɛɛ b'a la i n'a fɔ cɛkɔrɔbalamɔgɔ denmisɛnninmɔgɔ muso ani den fitini ani sinfilakaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ni maa 400 kɔni na. Cɛkɔrɔba dɔ yɛrɛ bɔra ka kuma bɔlɔlɔ siraw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko ale ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔni sara ni attaque in na fo ka bɔ ale n'a a mɔden dɔ la ko olu kɔni mago bɛ dɛmɛ na olu bɛ fɛ ka segin ka taa u ka so. Wa muso dɔ fana kumana a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta ye ko a ka wuli ka dɛmɛ dɔ olu ye sabula olu kɔni dusukasilen don ni wagati in na wa olu bɛ fɛ ka segin ka taa u ka so de. O senfɛ min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye maa caman kelen don ka welewele bila colonel Assimi Goïta ma ko a ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu na walasa u bɛ ɲuman bɛ se ka se u ka so cogoya min na. Gao chef d'état-major ale taara bɔ ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u u joginna kamikaze min kɛra Gao. Ayiwa a yirala k'a fɔ min ye kari tɛmɛnen ye n'o kun ye septembre kalo tile 10 ye général de division n'o ye Umaru Jara ye ni ale yɛrɛ chef d'état-major ye an ka jamana kɔnɔ ale taara bɔɲɛla Gawokaw fɛ yen nɔ k'a kan ni min ye septembre kalo tile 8 kɔnɔna ye kamikaze dɔ kɔni kɛra finitigiw dagayɔrɔ la Gao. O kamikaze in kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin ye banbagati wale ye ko u ye mugujugu kɛ mobili kɔnɔ ko k'a bila ka don finitigiw dagayɔrɔ la. O senfɛ min ye maa 20 kɔ ye ko o de kɔni joginna ani dɔw fana bɛ yen nɔ olu fatura. O senfɛ min ye chef d'état-major n'o ye Umaru Jara ye ale kɔni taara bɔɲɛgɛ banabagatɔw ye Gao dɔgɔtɔrɔso la
wa a ye tasibila kɛ maa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni jogina a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale nana min ye jamanakuntigi ani Mali gouvernement kɔni tɔgɔya la ko kana tasibila kɛ banbagatɔw ye ani k'i ɲɛ da maa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni jogina kan o kɔfɛ tuguni a y'a yira k'a fɔ tuguni ko min ye Mali finitigiw kɔni ka kalikan ye o de ye k'a fɔ ka maliyɛndenw an'u bolofɛn bɛɛ lajɛlen na kana ko olu kɔni b'o o baara in kɛ ko fo ka se a dan kɔni na wa a ko o baara in kɔni tɛna ɲɛ olu bolo fo ni jamana kɔnɔdenw ma fara olu kan k'olu dɛmɛ sabula ko ni jamana kɔnɔdenw farala olu kan k'u dɛmɛ u bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ka ni banbagati wale in kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ finitigiw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la an ka jamana kɔnɔ kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Mohamed Issouf Bathily ni a bɛ fɔ ale ma Rasbach ko ale tun bɛ kaso mun na a yɛlɛmala ka bɔ yen ka taa kaso wɛrɛ kɔnɔ na bi min ye septembre kalo tile 12 ye kibaruya kɔni carila bɔlɔlɔ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnna min ye Rasbach yɛrɛ kanubagaw ye olu y'a bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan ka yira k'a fɔ min ye Mohamed Issouf Bathily ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Rasbach la ko a tɛ Bamako kasobonba la tuguni u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Rasbach ale kɔni bɔra Bamako ko u taara bila min ye Kulukoro kaso ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Suba ye nka ko olu kɔni t'a dɔn ko mun na u y'a bɔ Bamako kasobonba kɔnɔna nka anw yɛrɛ bɛ sɛgɛsɛgɛli la a ko kan ni min bɔra la an n'o da kulo kan an ka don nata kibaruyaw la hakilila jiginna an b'a yira la k'a fɔ min ye Rasbach ye ale kɔni minɛlen don kabini marisi kalo la k'a sabu kɛ ko a ka kumakan dɔw kɔni ye o bakuruba la olu yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a yira k'a fɔ min ye Bube Mayiga ye Rasbach y'a yira k'a fɔ ko o kɔni fagara an ka jamana kɔnɔ ko o ma saya gansan kɔni na o kumakan ninnu de la ni ale kɔni nɔ minɛla sabula a yirala k'a fɔ ko a ye nkalon da maaw kɔni na ani k'a ka kumakan dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko u bɛ futinɛ lawuli an ka jamana kɔnɔna la ayiwa jani an ka nin kibaruya in kuncɛ min ye an ka samatasɛgɛw ye n'o ye an ka balontannaw ye olu kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ko olu ni Côte d'Ivoirekaw kɔni bɛna jouer match amical kɔni na an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka Mali samatasɛgɛw kɔni ma ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru kɛnɛ wɛrɛ kan